أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. بدو أمبي أوفو مالكونو أني مالكوكام أنا تنغرانجي منومبي فرجلا منومبي عربلا منومبي فرافنا أمباو بيفو منو يربي تشسري لا جمانا دوم جمانا كنويا أمبي بلا جرلين فو kuni ce u yɛrɛ ye baara kɛ ko ɲuman na. Ɲɛnɛmaya ye cɛsiri so de ye ka kɛ i yɛrɛ ye ka k'i yɛrɛ fɛ ka tila ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye foyi t'a di denkɛni ma ni cɛsiri tɛ diɲɛ kɔnɔ. I kɛra fɛn o fɛn na maa dama ni ti danbe tiɲɛ baara la i ti kunnasuli baara la fo halala ɲini sira a y'aw cɛsiri ko bɛ labɔ o de ma. O la nin ye an donkan ye an ka émission kɔnɔ n'o ye Seko ani Donko o walanda ye. Ka silamɛw fo u ka kaloba in a kolonkolonni na fo kana se antenne laban ma bi n'o ye sunkalo ye. Sunkalo minɔgɔmuɲu kalo don, kɔngɔlamuɲu kalo don, yɛrɛkuminɛ kalo don. O bɛɛ bi kɛ Alahu Taala ɲɛda de kama. An b'a fɔ Ala ka bato Ala k'o minɛ an ye. An ye tɔɔrɔ minnu ye kalo in kɔnɔ sɛngɛw la, ɲɛniw na, farikolo ka sɛngɛw na, musaka bɔtaw la, Ala k'o falen an ye fɛnw na min ka bon bɔta ninnu ye. O la bi an b'an ka walanda kɔnɔ n'o ye Seko ni Donko ye, n'o bɛ kuma yɛrɛya yɛrɛ kan, an ka yiriw nafa, kungo kɔnɔ fɛnw nafa, fo ka taa se Ala tɔgɔw ani turabuw nafa ma. O hukumu kɔnɔ bi an bi fɛ ka kuma bana kan. Bana min b'a la ni mɔgɔ kan ka siran a ɲɛ, ni mɔgɔ kan ka kunbɛn san'a k'i sɔrɔ. O ye bana jumɛn ye? O de ye cɛw ka farifagabana ye n'a bɛ f'o ma ko kulusijala ale lagosi bana. Kulusijala lagosi bana mɔgɔ t'i sigi ko fɔ ale k'i minɛ i ka sɔrɔ k'a fura ɲini. Cɛbakɔrɔ b'i labɛn de sanga ani waati, sanga ani waati. Ale ye nima fɛn de ye adamaden farikolo la, nima fɛn min fana bɛ ka balo nima fɛn wɛrɛ kɔnɔ. O kuma o nima fɛn in a entretien de bɛ kɛ. N'a ka di i b'a kɛ kalo o kalo, n'a ka di i b'a kɛ kalo damadɔ o kalo damadɔ ka entretien kɛ pour que i bɛ se ka mɛn ka sɔrɔ i ma défaut sɔrɔ i yɛrɛ la, ka sɔrɔ a problème o m'i sɔrɔ n baden. Mais ni e y'i sigi san 10 i t'ale jate yɔrɔ ye, san 20 i t'a jate yɔrɔ ye, san 30 i t'a jate baara yɔrɔ ye, a dun bi baara la e ye
i sago la hali daba min ye daba ye ni nɛgɛ don piki min ye piki ye ni nɛgɛ don n'a mɛnna ka sɛnɛ kɛ i b'a ye a daw bɛ kari-kari a fɛnw bɛ commencer ka kari-kari ka bɔ ɲɔgɔn na o ye nɛgɛ ye sango adamaden yɛrɛ farikolo parti dɔ fɛn min b'o mɛn si la k'i kisi kunnasuli ma k'i kisi hayibu ma o de ye k'i hakili to o kote in na ka entretien kɛ sanga ani waati bɛɛ n'o kɛra i ɲuman nana diɲɛ so sigi la cogo min a ka ca Alahu taala fɛ hali ni maakɔrɔbaya nana lebu t'i sɔrɔ i ɲuman bɛ se ka Ala ma o togo kelen fana na n baden an y'a ye fɔlɔ an fakɔrɔba minnu tɛmɛna olu si san 90 san 80 i b'a sɔrɔ u bɛ muso denmisɛnnin fitinin furu san 18 san 17 wa Ala barika la fana a bɛ bange u ye a tɛ tigɛ u la fana olu mɔgɔw tun b'u yɛrɛ la u hakili tun b'u yɛrɛ la i b'a sɔrɔ ni fitirida sera furamugu dɔw b'u bolo dɔw bɛ don seri la k'a min dɔw bɛ don jɛgɛnaji la k'a min mais e t'a si kɔrɔ dɔn a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ faralen ɲɔgɔn kan o de ye ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye o hukumu kɔnɔ n baden n'Alahu taala ye ale latigɛ bana s'i ma i y'a sɔrɔ sira o sira fɛ a kɛra dabali de y'i sɔrɔ a la o a kɛra ni dɔ ye kongaransi de kɛ muso dɔ nɔfɛ e ye muso in sɔrɔ k'a furu u y'i kɛlɛ a kɛra i ye muso dɔ de furu kunnafɛn bɛ muso min nɔfɛ o y'i kɛlɛ a kɛra e yɛrɛ tun bɛ fɛn dɔw kɛ i yɛrɛ la n'a fɔ masiribason n'a ɲɔgɔnna o nana ka na problème bila i la o tuma n baden an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri n'an ka recherche kɔnɔ Ala ta kɔfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an b'an seko kɛ i bɛ degun min kɔnɔ i bɛ bɔ a kɔnɔ k'a yira denmisɛnw na ni min si sera muso furu ye moyen bɛɛ kɛ i ka muso furu muso furu ti mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ bila retard la dɛ a b'i bila avance de la a b'a to i b'i cɛsiri a b'a to i b'i denw sɔrɔ joona olu bɛ b'u yɛrɛ la joona ka fara e yɛrɛ kan k'i dɛmɛ ɲɛnɛmaya ɲɛtakun ani ɲininiw olu siratigɛ kan mais n'i ba furu joona ma Ala dun ye hadamaden ni sawa dɔ de da n'o wulila ka jɔ i farikolo la e t'a fɛ ka kɛ kulonkɛkɛla ye setanɛ bɛna idée dɔ de d'i ma idée min t'i ka hɛrɛ ye o de bɛ dɔw bila u bɛ masturbation k'u yɛrɛ la n'o ye ka yɛrɛ kulonkɛ kɛ i n'a fɔ ka safinɛw k'u yɛrɛ la kulonkɛ o bɛ problème juguba de bila hadamaden na min n'a cɛ ka jugu puis jurumunba b'a la a bɛ se ka cerveau ko bila mɔgɔ la n'o ye hakililabana ye a bɛ se k'o se hadamaden ma ale bɛ se ka hɛrɛ di mɔgɔ ma k'i hɛrɛ tiɲɛ pewu a b'o se mɔgɔ ma ale bɛ se ka i bɔ mɔgɔya yɛrɛ la pewu min n'a ɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ donc fɛn tɛ ko mɔgɔ bɛ t'i consacrer fɛn min kan k'a kɛ i kɛ baara ye lahalaya ma s'o ma o tuma n b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma n'Ala y'a kɛ maa min ka latigɛ bana ye daw yɛlɛlen d'u ye n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ta kɔfɛ i b'i sago sɔrɔ i bɛ kɛnɛya i bɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ o hukumu kɔnɔ fana an bɛ foli kɛ an kanubagaw la an'an lamɛnbagaw la ko Ala ka san caman seli Ala k'a yira an na Ala k'a yira an na hɛrɛ kɔnɔ Ala k'a yira an na kɛnɛya kɔnɔ Ala k'a yira an na kɔrɔta kɔnɔ Ala kɛra yɛrɛ bonya kama sallu ala rasulillahi karim an bɛ bɔ kuma la hada wa salam